Jeliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na an ka fiɲɛso sira fɛ an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛnen fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan nka bi baro in an bɛ se k'a fɔ a ko in man ɲɛ dɛ parce que fila saba ne kelen bi kɔni bi ta in ma nɔgɔ. Donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn donc ka yira la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan waati selen bi an ye maa saba wele an ka kɛnɛ kan o maa saba si tɛ maa dogolen tuguni min ye politiki bunakun ani association bunako kan fulakɛ fɔlɔ o ye Lamini Jalo donc ale kɔni bɛ ne kɛrɛfɛ min ye ne gosi numan bolo fɛ min ye voilà ne droite fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fulakɛ jɛman an y'a sɔrɔ ale kɔni ka diya o yɛrɛ tɛ nare tɛ nka nin waati na ale fana empereur ani ale de fana y'a wele ale fana nana an ka wele jaabi o diyara n ye ayiwa fulakɛ sabanan o fana ye Wari Bukari Jalo ye donc ale fana b'an bolo yan bon ne y'o fɔ a ye fila saba plateau kelen kan ne kelen dɔgɔnin ye o kɔrɔ ye ko ne de sewalen don parce que ninnu bɛɛ ye ne ka a yɛrɛ b'a tɔ faamu donc olu de b'an bolo nin waati na walasa an ka se ka masala jamana kunkanko kan an ka maa naaninan min kun kan na o de ye Bumabel Jawara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu taara Tuluti Asimi nɔfɛ Segu donc olu ma y'an sɔrɔ fɔlɔ o bɛ sira kan an b'a fɔ Ala k'aw ɲuman don donc o siratigɛ kɔnɔ an tɛna muru mɛn Basukala Lamini su Marisu an ye wele i nana an ka wele kan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaaw ma surtout ani aw ka tɔndenw ma. Bon n bɛ bɛɛ fo ka Joliba TV fo ni hakilina in na je pense que sigikafɔ o ye damu ye je pense que an bɛ sigikafɔ pour que ka se ka jamanadenw ladɔnniya an ka vision n'an ka taabolo kan donc Joliba bɛ contribuer o la n bɛ bɛɛ fo nin waati na k'a fɔ n'Ala sɔnna nin y'an sigilen. Ok d'accord Jalo e fana dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaaw ma nin waati na ani e yɛrɛ ka tɔndenw ma. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ an ka autorité mɔgɔw fo o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n ka mouvement ARD tɔnden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ Joliba TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ni faso baara o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n co-débatteur bɛɛ lajɛlen fo komi n balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min ko sigikafɔ k'o ye damu ye an bɛ Ala deli Ala ka an ka sigikafɔ Ala k'a kɛ damu ye Ala kana kuma balo an da Ala ka an ka fɔtaw kɛ kelen ye jamana ko de don bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa donc merci pour l'invitation Musa. Empereur oui empereur d'or oui e kɔni an ma heure kɔni ye fɔlɔ dɛ an bɛ k'a kɔnɔ e yɛrɛ fana dakuru ɲɛfɔlɔ. heure de sigilen Musa k'i fo n bɛ Ala fo ka barikada nin wagati in na ale min ye bi yira an na an bɛ seli an kuntigi kan Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ka an filɛlibaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan surtout ka foli di n balimaw wɛrɛ ma k'a di n kɔrɔkɛ Lamini ma ani n frère fɛn ma donc n'an tilal'o la an bɛ appel du 20 mɔgɔw fo a bɛɛ lajɛlen k'a f'u ɲɛna u bɛ wulikajɔ min na faso ko in na mɔgɔ ko tɛ jamana ko de don dɔ de y'a kanw ye donc an kan ka kɛ ka bila dɔw ɲɛ ok donc n bɛ bɛɛ fo. d'accord donc an bɛna don débat la première question na bɛɛ bɛna 5 minutes sɔrɔ i ka intervention na n'a dafara dɔrɔn n bɛ kuma minɛ i bolo voilà donc Lamini an b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ surtout an y'a ye an bɛ référendum kɔnɔ yanni an ka don a kɔnɔ yɛrɛ la fɔlɔ an y'a ye min ye waati tɛmɛnen min ye politikimaaw dɔw bɛ yen société civile ka fara CNT mɔgɔw kan olu kɔni ye weleli kɛ ka taa 26 mars la référendum ko in na a ko kuma cayara e ye événement nin ye cogo di. En fait c'est vrai il y'a fɔ cogo min na wele tun kɛlen don 8 mɔgɔw fɛ ka taa 26 mars la pour que ka se ka taa a bɛ fɔ min ma entre guillemets ko démonstration de force ka t'o kɛ bon nkalon mana mɛn bolila cogo cogo tiɲɛ bɛ a rattraper parce que mobilisation a kɛra échec ye je pense que o tɛ ne ka kuma ye maliden bɛɛ sɔnna a ma k'a kɛra échec ye parce que a dabɔra min kama jama ma bɔ kun min kama bɛɛ b'o dɔn Mali kɔnɔ yan parce que Mali kura bɛ bɛɛ da Mali kura walew ma sabati fɔlɔ parce que Mali la bi ni k'i ka jama labɔ bi k'a fɔ ko conviction bɛ mɔgɔw labɔ Mali kɔnɔ bi o man ca o de kosɔn mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ oui le peuple bon
a tete donc 26 mars ta ñoo de yarana ka foko mo be kulu la peut-être leader mun bu yere leader yo lu ba foko oui beko oui mais le prévoyant ka fo en fait peuple est peut-être intéressé l'interne référendum na parce que wole dakeru maku ka bo ma bo bon o ye fen mun kan ka mo be atlétique doni ka foko anka anga sabali ka jamana denw yɛrɛ olu yɔrɔ ɲini u lamɛn u hakilinata dɔ b'a la je pense que échec in bɛ se k'o de expliquer maintenant ni minnu y'a organiser n'u kɛra mɔgɔ ye minnu bɛ sɔmi ka jan u b'a faamu k'a fɔ hali bi u ka démarche fɛn dɔ b'a jɛ mais an bɛ ka min mɛn k'a fɔ ko mobilisation kun yɛrɛ kun bɔlen don bon an b'o kɛ min ye o bɛ se ka kɛ wari ka mobilisation ye mais o tɛ jamana jɔ ko fɔ ko Mali kura bi an b'an ka don o kɔnɔna la plus wele a mana mun bɛna a mana fo k'o de ɲɛɲini k'o dɔn n'o ɲɛɲinina k'a dɔn a ka ca Ala fɛ an bɛ Mali kura min kɔ an bɛ se k'a lasɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni intérêt i yɛrɛ mɔgɔ kelen ka intérêt ou bien jamakulu kelen ka intérêt faso kan. Ok, mais est-ce que Lamine mobilisation ni jateminɛ kɛ parce que an y'a ye kɛ minnu ye force de changement yɛrɛ ye bɛ ka yira k'a fɔ politiquement minnu nana minnu ye wele da ko olu ye acteurs yɛrɛ minnu ye changement ye minnu ye baara kɛ ko politiquement minnu nana fara u kan k'olu de tun bɛ ka essayer walasa ka démonstration de force kɛ nin ko in na pour que ka se ka o yira k'o de kama a kɛra échec ye se ka mun fɔ o la. Bon ça c'est an b'a fɔ ma ko cuisine interne entre eux là-bas minnu bɛ wuli ko la olu de bɛ se ka a kunkun n'a ɲɛɲɛ fɔ mais je pense que o fana ye jamana ma a ma ɲi transition ma parce que olu de ko k'u bɛ kulu kelen kɔnɔ ni minnu bɛ kulu kelen kɔnɔ pour que ni échec kɛra a paternité bɛ ɲini jagoya k'a da dɔ kun pourtant ni succès kɛra an t'o ye u ka fɛn caman na parce que u ye mobilisation dɔw kɛ hali n'a sɔrɔ an b'a dɔn mobilisation kɛra condition minnu na parce que bon mɔgɔ min tɛ dans les fɛnw kalama kosɛbɛ i b'a fɔ ko mobilisation kɛra mais o don an ma mɔgɔ ye mun y'a fɔ ko parce que karisa b'a la ou bien c'est parce que karisa t'a la parce que ni fɛn tiɲɛna a kuma ka ca o de don quoi mais en général bɛɛ de kan ka reproche k'i yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ taabolo min kan il y a quelque chose qui va pas pour se poser les bonnes questions ka se ka segin kɔfɛ parce que o fɛnɛ de don parce que ni humilité tɛ mɔgɔ la ka segin kɔfɛ k'a dɔn ka fɔ la i bɛ toujours ka fɛnw bila yɔrɔ dɔ la pour que ka se kɛ k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ bɔ ou bien k'a fɔ k'i bɛ maloya b'i yɛrɛ kan mais o tɛ o en fait a fɔra ko oui peut-être que mɔgɔ minnu ma bɔ olu t'a dɔn k'a fɔ force du changement de don ou bien mɔgɔ kura minnu nana fara u kan k'u dɛmɛ k'o de don olu t'o dɔn mais sûrement oui ou bien référendum yɛrɛ de tɛ mɔgɔ intéressé en fait an bɛ yɔrɔ min na sisan il y a tellement de difficultés il y a tellement de priorités que référendum filɛ nin ye peuple ka souci laban de don parce que gɛlɛya min b'u kan u ka vie yɛrɛ menacé don donc ne b'a k'o de ye k'a fɔ ko mɔgɔ kura minnu nana fara u kan ou bien ko force du changement mɔgɔ écarté la ne t'a k'o ye bon ça c'est cuisine interne. Au moment opportun, on sait qu'on fait un référendum maintenu. Ok, Diallo, oui. Sur la même question, il y a là qu'au référendum, où il y a un appel massif là, qu'à propos de 26 mars, il y a même 26 mars à faire maintenant. On croit que dans les balles qu'à propos de Jama Benabo. Mais après une telle échec, moment où il y a Bon, merci pour la question. Effectivement, sorti mon kerani à kera échec. Moi, je peux dire que ça a été une espérance. Espérance pour nous, à mon oui. Espérance pour le gouvernement et espérance aussi pour l'ensemble de forces vives. Parce que pourquoi? Il faudra que nous benabo. Les boli comme me watin. Ukraine faut chiner boli bide ne yame. Donc, la communication n'était pas à la hauteur. Donc, nous on a boli beke. C'est mon camp qui fona de ka communication bakaka pour que ambela jelen ka sika kuma accident kelen ambela jeren ka se ka bɔ information kalama en temps réel fɛn événement in kɔfɛ ne ye mɔgɔ caman ye ni ye vidéoman caman yɛrɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ caman yɛrɛ kun ma informé o k'i cɛ ka bɔ yen mouvement banw bɛ yen n'a b'a ma ko mouvement yɛrɛ wolo o fana ka mɔgɔw bien vrai que le président u ka ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen mais a bɛ n'a fɔ u kun ma invité de façon officielle parce que ne ma se k'a faamu yɛrɛ wolo ɲɔgɔnna mouvement saliba ninnu fa yan nɔ k'o ka se ka impliqué ko la k'o ka tila ka échec kɛ. Oui, c'est un mouvement, mais on m'a invité, on n'a pas été invité. Donc, ni ma voulu cola, certes, face au codo, mais voilà quoi que la machine de Amman ou à disposition mais Inch'Allah, et je suis d'accord, mais on a pris l'expérience. Boli, flana mumbe ka labe, ni ala sonama, au boli, le plus malin ben aïra, kafo,
référendum bɛ sen na k'a fɔ ko ale b'a la a tɛ da o ma dɛ le 18 peuple malien va montrer la preuve. Ok. Ambulance. Oui. Boli na e bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ an bɛ se ka leçon jumɛn tirer a la. Bon, boli na tamali ne tun tɛ fɛ ka n da don boli na parce que kɔrɔ yɛrɛ min fɔ a la ani parent yɛrɛ bɔra ka yɔrɔ min expliquer o bɛ wasa cɛ bɔ quoi mais Mali yɛrɛ de ye bɛ polo dɔ kan bi maloyala ko de don surtout an bɛ transition kɔni fo ka laɲini dɔ la u nana depuis surasi ninnu nana bi ka daminɛ le 18 août la ka se bi ma ko ko tun bɛ yen k'a bɛ dibi la Mali ko la an y'a bɛɛ dɔn quoi u bɛ fo o de la parce que Mali tun bɛ nkalon dɔ de bolo o nkalon de bɛ ka da kɛnɛ kan référendum u ka bɔrni min kɛra sisan o y'o misali wɛrɛ de ye bon il est temps bi maliyɛnw an k'a jateminɛ qui est notre ennemi par exemple ninnu tun bɛ ka bɔ sisan k'u bɛ wi la wi fila a bɛna sariya min ta o tuma a tɛna boli maliyɛnw bɛɛ de kan an kan k'an yɛrɛ ɲininka o la filanan fana ye min ye olu ye wari min don o la n'u b'o wariko kɛlɛ la ou bien ko an bɛ transition kɔ an tɛ transition kɔ mais une fois que tu dis qu'il y a transition kɔ comment e bɛ se k'a bila i kunna k'ale ka wele cogo di surtout Maliko la transition fɛn de don quoi c'est comme Mali dɔgɔyali de don un peuple un but une fois et c'est wini non kan ka fɔ fɛn na sariya sunba la sariya sun min kan ka boli a bɛɛ kan n'i ye Mali problème ta k'a lajɛ Kidal situation fo bi an t'a kalama Mourago problème bɛ maliyɛnw da la parce que n'i ko armée ka ban i ko maliyɛn bɛɛ si Farabugu bi 8 mars tɛmɛnen an kɔrɔ an ye musow ye safinɛ ko la ne yɛrɛ bɛ quartier min kɔnɔ an ka déplacé filɛ san nana olu bɛ karata ni fɛn de kɔnɔ maliyɛnw tɛ yan douanzakaw e yɛrɛ balima caman b'a la donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ ko wagati kelen mɔgɔ dɔw b'u disi gosi la k'olu bɛ ka na 26 mars fa o 26 mars bɛ Bamakɔ yan i bɛ ka gɛnna ka 26 mars to yan an m'a mɛn ko problème créera a kɔnɔ o i bɛ ka kelen maliyɛn kelenw de 77% ta o ɲɛ yan mais anw maliyɛn kelenw bi jɔn de y'anw jugu ye an yɛrɛ kɔ fɔlɔ c'est pourquoi n b'a fɔ wini nɔ mɔgɔw ye chef u k'u lamɛn quoi Mali problème tun ye fɛn dɔ ye justice de kun don anw bɛ injustice dɔrɔn de bolo bon olu filɛ ka min kɛ nin injustice dɔ de mɔgɔ mɔgɔ bɛ wi fɔ bi k'i jɔlen to transition kɔfɛ e bɛ baara de la anw b'o dɔn cɛ si tɛ se k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko n bɛ ka wi fɔ ko n tɛ ka fɛn dɔ ɲɛɲini ou bien ko n bɛ n tɛgɛ da kuranɛ kan ko ne tɛ ka dɔ dun bi k'o de la ne b'a kɛ n bɛ dɔ ɲini na ou bien dɔ bɛ n bolo donc n bɛ n yɛrɛ de fɛ n tɛ Mali fɛ mais olu bɛ ɲinɛ min kɔ sama 30 tiɲɛni min fɔra ou bien Musa ka fanga min fɔra n nin bɛɛ de ye misali ye e ka tila k'a ye olu yɛrɛ ye maa minnu kɛlɛ k'olu ye Faransi ka jɔnw ye k'olu ye Faransi nimalaw ye o maa kelenw tila ka na fara aw ka wi la aw sɔnna olu la Emili an t'an yɛrɛ ɲininka maliyɛnya in na ten sa an k'a dɔn ko Mali mago bɛ fɛn kelen dɔrɔn de la tiɲɛ laïcité bɛ fɛn in kɔnɔ a mɛnna o depuis 92 a b'a kɔnɔ mais e ye diinɛmɔgɔw bɔlen don jumɛn k'u bɛ mankan k'a la mankan ma k'a la parce que a kun tɛ Mali tile kelen ma deli ka maliyɛnya a kɛ problème ye mun na parce que an bɔyɔrɔ ka jan an b'o de fɔ bɛɛ ye n'i ko k'i ye Mandenka ye ka tila k'a fɔ ko Baba Moribo ninnu olu ye papier in sɔrɔ cogo di u tun bɛ jɔnya de kɔnɔ u bɔra a kɔrɔ a wagati Mali maa kalannen 6 millions 4 cɛ la a tɛ tɛmɛ maa 50 kan minnu yɛrɛ ye indépendance in ta anw ye i bɛ mun sɛbɛn ko kuma fɔ o la maintenant an bɛna tɛmɛ yɔrɔ kan ka na bi na surasiw bɛ yan wagati min na tɛmɛli mais surasiw siya ko IBK ka régime ka baara tɛ ka ɲɛ IBK n'était pas seul le président représente toute une nation donc nation y'an bɛɛ de M5 mɔgɔw ma sɔn ne yɛrɛ tun b'o jama la an wulila ko article 39 o tuma article 39 problème bɛ constitution kɔnɔ an wulila ko insécurité donc ni papier in falenna don min na dɔrɔn o ye Amadu Kufa ni Yariko bannen Mali kɔnɔ ni papier in falenna don min na o kɔrɔ k'an ka dɔgɔtɔrɔso ka grève bɛɛ ban pewu mais an kan ka miiri nin de la bi wari min bɛ yen ko o bɛ ta ko ka don nin na ko ka tila k'o kɛ ka maliyɛn wɛrɛw kɛlɛ mais ni o maliyɛnw fana ye fanga sɔrɔ don min na mun b'aw yira o la k'a papier kelen an t'a fara k'a fili o tɛ ka dimi don an yɛrɛ la tuguni yan c'est pourquoi an bɛ Asimi wele yan surtout a y'i adressé jeunesse la et surtout fini min b'a kan na o y'anw bɛɛ de ta ye teni tɛ kodenni ye Mali la n'i y'a ye bi mɔgɔ 100 bɛ t'i dogo kɔfɛ k'olu ye force de changement ye ou bien k'olu bɛ armée k'olu bɛ ka armée soutenir comme si anw tɔw bɛ ka armée kɛlɛ de k'a sɔrɔ an tɛ Kufa ka yɔrɔ la an tɛ Kidal o maa kelen minnu bɛ Bamakɔ yan n'an ko k'an bɛ kuma u b'a fɔ ko non k'an tɛ armée fɛ i ko an balimaw de tɛ armée mais u k'u yɛrɛ ɲininka. Ok d'accord Lamine
ni waati na a bɔra k'a fɔ an bɛna don fɛn yɛrɛ kɔnɔ an y'a ye aw yɛrɛ ta c'est un peu compliqué parce que aw yɛrɛ tun bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ ko regroupement des forces jumɛn pour la nouvelle pour le retour à l'ordre constitutionnel regroupement des partis politiques mais an y'a ye aw y'a fosi mais o regroupement in kabini aw taara finalisation na aw y'a fosi ka bɔ a la min ye ko dɛmɛ mais ni waati na aw ni fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ ko oui nka aw tora ka position na ko non mais munna aw bannen don ni référendum ni sɛbɛn yɛrɛ ma kuma tɛ ka taa référendum ma. Ka anw ma fɔ non i ko ko bɛɛ ko oui ko anw ko non an ma fɔ non parce que n'i ye CODEM yɛrɛ ka fɛn ta k'a lajɛ coup d'état kɛla le 18 quelques mois après an ye fɛn dɔ sigi a bɛ fɔ o ma ko jigiya kura. Ni ko an b'a fɔ non donc a ko oui ya. Non n bɛ nale an ye jigiya kura sigi jigiya kura kɔnɔna la objectif fila tun don ka veiller sur la transition ani ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ se ka an ka taa après la transition donc jigiya kura kun sigi kun o fila ye o kɔfɛ après maintenant retour à l'ordre constitutionnel nana la au devant de la scène an ye cadre sigi pour le retour à l'ordre constitutionnel y'a fɔ cogo min na au retour à l'ordre constitutionnel kɔnɔna la an ye fɛn caman boloda ka na se constitution ko nana na don a kɔnɔ la parce que rectification kelen constitution ko de nana don a la ko nouvelle constitution bon o kelen bon cadre o kɛlɛ ta ko k'a ta ye k'a fɔ ko l'illégitimité des acteurs an y'o fɔ et l'inopportunité de la chose an y'o fɛnɛ fɔ an y'o défend ɲɔgɔn fɛ cadre kɔnɔna la je pense que an tun b'o de kan fo ka na se finalisation ma an selen finalisation ma à notre grande surprise mɔgɔ min ko ko acteur mun bɛ pouvoir la bi parce que a fɔra ko président de la république de bɛ se ka constitution yɛlɛma ani les députés on a ni l'un ni l'autre o fila si t'anw bolo bi donc cadre y'a ka argument basé au kan ani jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bi ani transition yɛrɛ parce que transition ka man ka diya transition ka vocation tɛ kana fɔ k'a bɛ réforme bɛɛ kɛ ou bien ka jamana bila yɔrɔ fɛn dɔ la juste kana dɔrɔn ka affaire courante évacuer k'ani ka élection kɛ o de transition ka baara ye donc an y'an basé nin bɛɛ kan k'a fɔ ko on n'est pas d'accord avec le projet de nouvelle constitution an y'o de kɛ à notre grande surprise an sera finalisation yɔrɔ de ma cadre y'a décidé ka taa finalisation na donc an ko bon parce que c'est à dire n'i ko Mali kura i bɛ tiɲɛ de défend quoi c'est à dire problème Mali problème ye min ye bɛɛ bɛ Mali kura bɛ bɛɛ da mais mɔgɔ si tɛ tiɲɛ ɲini quoi bɛɛ b'a ka intérêt de ɲini o don kama bon o tɛ se ka ɲɛ o an ko ka tiɲɛ de fɔ parti filɛ nin n'i bɛ pour que maliyɛnw ka da i la ani i ka se ka crédibilité sɔrɔ k'i ka dignité garder faut yɛrɛ se ko yira n'i ye fɛn min fɔ k'a man ɲi o dugusɛjɛ i tɛ se k'a fɔ k'o ka ɲi donc o y'an ka créer n'o ye quoi parce que an ka parti créé la pour le tournant générationnel a créé la ɲɛmɔgɔ jeune ka ca ɲɛmɔgɔ la c'est pour que ka tournant générationnel kɛ parce que an y'a faamu a mɛnna k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa lahala min kan avec les anciens k'a fɔ tôt ou tard an bɛna ni problème sɔrɔ an nana bi problème kɔnɔ an y'a fɔ a mɛnna depuis an ka parti créé kuma k'an bɛna problème sɔrɔ c'est pourquoi an y'a fɔ ko tournant générationnel et puis comptons d'abord sur nos propres forces donc an y'o fɛn sigi donc du jour au lendemain u taara finalisation na an ko non bɛnkan t'o ye i ko fɛn min man ɲi e bɛ se ka taa cogo di k'i bɛ t'i sigi o finalisation tabali kan e ko a man ɲi acteur mun y'a décider olu man kan tɛ k'a décider e bɛ se ka taa sigi cogo di o fɛn kelen kan c'est comme n'i ye i ka parole yɛrɛ nin ye nous on dit on n'est pas d'accord avec ça an ma don cadre kɔnɔ o kan an jɛnna kɛlɛ min kɔnɔ an b'o kɛlɛ s'a dan na a banna donc an y'a ye k'a fɔ vraiment an bɛ waati min na sisan an hakilina ni cadre mɔgɔ dɔw hakilina tɛ kelen ye donc an y'a décidé k'an yɛrɛ retirer ka bɔ cadre la an ye communiqué officiel kɛ k'an yɛrɛ retirer ka bɔ cadre la an bɔlen cadre la après an nana to appel du 20 février fɛnɛ na donc appel du 20 février an b'o kɔnɔ bi donc laɲini o dɔnnen don an ka laɲini dɔnnen don parce que an sorti caman kɛ k'a fɔ ko constitution acteur minnu b'a kunna u ka baara tɛ transition ka baara tɛ donc an b'o de kan maintenant i ko anw ko non an ma non fɔ an ma non fɔ an ma oui fɔ parce que n'i ko quelque chose est illégal n'i ko acteur minnu ils sont illégitimes pour prendre une telle décision donc n'i ko oui parce que oui est posture démocratique de oui ni non olu ye posture démocratique élection bɛɛ la si tu veux oui ou non abstention o fana bɛ yen anw ko de anw yɛrɛ processus yɛrɛ t'anw intéressé parce que processus a biaisé la anw ma sɔn forme ma donc an tɛna t'an prononcer fond yɛrɛ la donc an ka posture y'o de au niveau de la CODEM
Et ça, c'est très clair. Je pense que ça, c'est aussi partagé avec nos partenaires, notamment appel du 20 février. Donc, pour le moment, Kafoko est encore oui, non. Nous, on n'est même pas intéressés par le processus parce que c'est illégal et illégitime pour nous. Donc, en beau poursuivre de la phobie. Ok, d'accord, Diallo. Oui. Voilà, c'est parce que ceux qui ont initié, ils n'ont ni la légalité ni la légitimité. On lui a fait, donc, c'est-à-dire, on lui a daté de processus qu'on a automatique qui prononcé, mais blemata, mais à quoi il y a femme par rapport à votre position de vie, qu'est-ce qui vous a poussé à sonna ni koina surtout quand moi là bas ko ta voter que ni sebeni est-ce que ni sebeni passer ou bien n'a pas du médecin jamanaï. Très belle question. Oui, avant que ngi jabi me fait ka imbalama ke ka kuma jabi doni ako wat yorom na ko mo be ka afo bi ku be wi fe toi do diren do ima o me be ka doni ni. Bon, ARD est à niveau mouvement Alliance pour le renforcement de la démocratie en 8 ans, fait Madi Ama. Maintenant, il faut que je donne une main oui. Parce que Amérique a mouni ne voyait Malika développement. Amérique a mouni ne voyait Malika avancer mal. Amérique a mouni ne voyait Bengam la waliara et ANR kono. Bengam kuma foraye ou du kaseka la walia. Nous au fond, nyani refondation et ANR kake a kera fene nya ye fene ni recommandation munu kala. Gouvernement be ka taa o sira fɛ dɔndɔni u bɛ ka exécuter dɔndɔni donc an bɛ ka mun ɲini a ko la constitution kura in ko la o de ye refondation mun fɔra c'est-à-dire que a ka se ka kɛ ka na ni retour à l'ordre constitutionnel ye mais o tɛ se ka ye tant que an ma refondation institutionnelle daminɛ fɔlɔ ni dun ko réforme institutionnelle i bɛ loi fondamentale n'o ye sariya sunba ye laɲini kɛra k'a fɔ ko k'o falen donc o falenni baaraw an b'o de la o de bilara jamanadenw ka bolo kan ko bɛɛ k'a kalan dɔw k'a fɔ oui dɔw k'a fɔ non minnu b'a fɔ oui olu y'a faamu parce que u y'a kalan k'a fɔ u ye fɛn mun y'a la a bɛ se k'a na avancer minnu fana b'a fɔ non i b'a sɔrɔ olu fana y'a kalan olu ye fɛn dɔ y'a la mun bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye Mali ma donc maintenant sisan mun bɛ yen sisan démocratie va triompher entre nous deux mais ne kɔni bɛ mun fɔ de dire que k'a fɔ ko politicien minnu taara fara gouvernement ka ou bien autorité kan bi k'a fɔ ko ka projet na tɛmɛ ko o man ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ k'o kuma fɔ o fana tɛ kuma ɲuman ye jamana kɔnɔ parce que u nalen politicien caman bɛ yen minnu y'u sen bɔ kow la k'u jɔ u bɛɛ traitera k'a fɔ ko fasoden juguw don k'u tɛ fɛ ko ka sɔrɔdasiw ye fanga la mais n'u nana sɔrɔdasiw fana dɛmɛ u ka baara kɔnɔ il faut pas que a ka fɔ olu politicien kelenw ma ko u nana parce que ko n'olu nana k'u nana don taɲini na fanga ɲini na n'olu nana n yɛrɛ y'a mɛn dɔw da k'a fɔ ko n'olu nana dɔrɔn k'olu bɛ tunu ko ni politicien nana dɔrɔn k'olu bɛ tunu o tɛ an bɛ Mali bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ kelen tɛ se o jamana in kɔnɔ n'i y'a ye ne b'a fɔ waati bɛɛ k'an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ kelen de tɛ se jamana kelen tilanko o de ye Mali bi donc an b'a dɔn an b'an ka erreur dɔn donc an tɛ fɛ o erreur nasugu de ka an sɔrɔ donc politicien minnu nana fara a kan ne b'u fo minnu ma se ka na fɔlɔ hali bi n'olu bɛ miiri la an bɛ a f'u ɲɛna k'u ka na minnu yɛrɛ fɛ fɛnɛ bɛ yen minnu ko k'olu tɛna fewu an b'u fana ka hakilina bonya parce que jamana yɛrɛ o de ye c'est ça même qui fait aussi la beauté de la démocratie la divergence d'opinion e b'a ye cogo min na c'est pas forcément que ne k'a ye o ye cogo la mais an bɛɛ bɛ jɛ ka an hakilina fɔ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka sɔrɔ dɔ ma don dɔ kun donc ne kɔni bɛ mun fɔ mun ye ARD ka position ye an bɛ wuli la an ka mɔgɔ fɛn o fɛn mun bɛ Mali kɔnɔ parce que an bɛ jamana 17 bi à travers le monde an y'a fɔ a bɛɛ ɲɛna déjà bɛɛ lajɛlen ka voter oui hali dɛrɛmɛ kelen tɛ an yɛrɛ tɛ an y'a projet ni kalan an y'a faamu k'a fɔ k'a bɛ se k'a na avancer an bɛ ka baara kɛ ni o de ye parce que Mali kura tɛ ɲɛ tant que an b'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Ok Mali kura tɛ ɲɛ n'an ma ɲɛ bon maintenant Empereur y'olu ta mɛn aw yɛrɛ surtout État mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka cogo min parce que ni changement in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ tu es l'un des acteurs tu as beaucoup contribué marché minnu kɛra hali n'a y'a sɔrɔ waati y'a sɔrɔ Lamini kɔni olu tun bɛ fanga olu y'u dabɔ a la k'u bila kɛrɛfɛ aw ye marché kɛ parce que IBK ka taa aw ye marché kɛ pour demander le changement mais o changement nalen sɔrɔdasiw yɛrɛ nana k'u nana aw yɛrɛ de ka lutte parachever aw sila boulevard la gaz ciraw la an ye nin ko bɛɛ kɛ fanga nana firi bi o yɛlɛma kelen nana qu'est-ce qui ne va c'est-à-dire n t'a dɔn aw ma mun de faamu bi aw yɛrɛ ka laɲini aw yɛrɛ tilala ka ban o ma
k'a fɔ ko minnu bɛ yen vraiment aw u bɛ ka baara kɛ cogo min o baara kɛcogo tɛ k'a diya ka sɔrɔ aw yɛrɛ ka partenaire kɔrɔw de don. Musa k'i fo hali bi n bɛ n balimakɛ yɛrɛ fo ARD yɛrɛ ka jama bɛɛ fo parti kuraw don c'est pourquoi n b'a fɔ fili wagati an b'u labilasira a y'a fɔ cogo min na démocratie kɔnɔ parce que ne ye Mali yɛrɛ ta pourquoi ne ti bɛɛ dɔgɔya parce que ne b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fili de kɔnɔ donc n'i y'u bila n'i y'u lafaamu u bɛ na par exemple n fana filɛ ka min fɔ sisan olu tɛ fɛn ɲini na u bɛ Mali dilanni na bon bi bi in na mɔgɔ min bɛ ka Mali dilan i b'a dɔn k'a tɛ se ka dilan ka Choguel to a ɲɛ ma i b'a dɔn a tɛ se ka dilan réellement ka Mariamaca ninnu Jarasuba ninnu Mamadu Awa Gasama ninnu kelen minnu tun bɛ yen i bɛ k'a ka wagati n'olu sigilen bɛ yen bi u tɛ ka dilan cogo ɲini a la ou bien u bɛ k'a tɔ gɛlɛya n'aw tilala ka taa fara olu kan au lieu que aw kana fara bi Sheriff Kone ninnu minnu bɛ k'a fɔ bi ko ka namara bɔ jamana kɔnɔ ko ka sariya bonya bon i bɛ yɛrɛ ɲininka o fila de la sisan aw bɛ fɛ Mali ka yɛlɛma cogo di a ka yɛlɛma Mariamaca Gasama ninnu ka cogoya de la hali bi wa ka to olu ka fɛn kelen na aw bɛ fɛ a ka tilen de donc an b'a fɔ parti kura bɛɛ nin wagati de la u kana fili oui tɛ ko parce que i bɛ fɛ ka jamana lataa ɲɛ Mali bɛ danbe ko de la para yɛrɛ b'o dɔn an bɛɛ b'o wale kelen kan n'i ko ko danbe an bɔra i bɛ ka nɔfɛ a juguya tɛ i bɔra k'a kuma fɔ nɔgɔ t'a la Musa Temili les 10.17 mesures du M5 e b'a dɔn sa a ma se an ka segin o kan o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ko ka fɛn yɛrɛ ci CNT ci o CNT min kan ka voter ko parce que c'est illégitime illégal Choguel ye premier ministre o kuma bila la donc danbe kuma min bɛ ka fɔ ko Mali sigi a yɛrɛ ma depuis yen e bɛ fɛ ka ne y'o kɔnɔ cogo di o ye fɔlɔ ye filanan fana a yirala diɲɛ de ɲɛna ko transition in bɛ taa 18 mois ma o 18 mois banna a fɔra ko bon ko tiɲɛni dɔ tun bɛ yen an b'o faamu ko jeunes minnu nana n'u y'u yɛrɛ nin di i ko Faisal ninnu m'u nin de di i y'a ye donc olu minnu nana k'u bɛ fɛ ka dilan kura ye tenitigiw de don Mali bɛ teni bonya donc an ye chance d'u ma rectification fɔra mun kama ko problème in bɛɛ ye Faransi ye o de yira l'an na donc Mali yɛrɛ bɛɛ bɔra sisan ko Mali ka d'u ye k'u b'a soutenir le 14 o 14 in tɛmɛnen ne yɛrɛ tun bolo fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ yan ko CNT mɔgɔw déjà vous êtes illégitime et illégal Choguel tun b'a diyagoya kan fɔlɔ an tun bɛ k'a fɔ aw ma lamɛn bi ne bɛ fanga la n kɔrɔ ka CNT in to yen aw ka salaire fɛnɛ aw tɛ se k'a to mɔgɔ minnu ye campagne kɛ ka yala ka siw ɲɛla ka t'u ka wariw di ka juruw bɛɛ ta mɔgɔ olu ye juru ta ka campagne kɛ 2020 fɛn na olu k'u ka juru bɛ ɲɔgɔn na aw kana aw sigi k'olu ka privilège ɲɔgɔnna ta ka sɔrɔ aw sigira dɔrɔn ka wele carrew kɔnɔ ka wele fanw na ko k'aw ladon jamana t'i jɔ nkalon kan Mali mago bɛ tiɲɛ min na bi an bɛɛ bɛ Mali fɛ ne bolo mais caman de tɛ Mali dɔn c'est pourquoi a bɛ fɔ chaque fois Mali ye caman wele hymne na mais hali bi sini caman ma weleli in faamu quoi force de changement ka kun na parce que force de dérangement de don u nana dɔw de déranger M5 ka liti bɛ sira min kan n bɛ yen dɔrɔn i bɛ k'a ka mɔgɔw ka bɔ yen an yɛrɛ ka na ne ma bɔ o kama o an bɔra ka minnu fana sigilen to kɛrɛfɛ olu tun ye maliyɛnw ye moi je le dis chaque fois imam taara diyagoya ka bɔ a ka misiri kɔnɔ sinon bɛɛ ye imam Diko ka mɔgɔ de ye Mali bɛɛ y'a ta ye Aïdara fana tun bɛ se k'i jɔ n'a ka jama ye i bɛ ka kɔfɛ o a tun bɛ gɛlɛya o tɔn i da don a la donc ninnu fila bɛɛ de bɛ fo nin bɛɛ de ye poids ye c'est comme bi n'aw nana sisan aw ka ɲagami fɛ aw nana fɔlɔ k'an ni diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na Ivoirien minnu yɛrɛ en défense Alassane ninnu ye mɔgɔw ye minnu fɔlɔ ye transition yɛrɛ soutenir CEDEAO nana yan k'u ka ligne blanche i bɛ ka tagali ye an ka ligne rouge an ko an ka ligne blanche an taara u ka tila ka na 18 mois ma embargo kan ka mun na sinon ni coup d'état kɛra dɔrɔn a kɛra a daminɛna anw yɛrɛ min fɛ yan Mali la yan n ko sariya de don n'i ye coup d'état kɛ dɔrɔn automatiquement sanction bɛ ta i kama. Est-ce que pour eux est-ce que coup d'état puisque président démissionne Sarassou ma suspend est-ce que o de fana ma embargo bali. Musa ni président démissionné la jɔn kan ka sigi a nɔ la. Assemblée présidentée. Ni assemblée présidentée ko fɛn bɛ yen o ou bien il doit avoir une hiérarchie. Mais est-ce que o t'a aw fana nɔ ye. Anw jumɛn nɔ. Aw minnu ye militaire min fana accueilli 18 août et malien. Oh mais puisque n bɛ k'o de yira chaque fois anw bɛ kɛlɛ dɔ de la c'est ce que les gens n'ont pas compris c'est pourquoi ne tɛ mɔgɔ accuser ten quoi ne bɛ wale de accuser. Par exemple minnu fɔlɔ donna transition kɔnɔ n balimakɛ ye yɛrɛwolo tɔgɔ fɔ mais yɛrɛwolo tun ni olu tun bɛ MDP de la n ko Omar Margota ye mais o yɛrɛwolo kelen bɛ CNT kɔnɔ wagati min Omar gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ donc depuis yen i bɛ mun faamu o la anw yɛrɛ minnu fana bɛ k'a fɔ wagati min na ko c'est CNT est illégitime et illégal que les militaires sont climatisés u bannen bɛ ka taa front na ka to Bamakɔ yan mais n ko y'a sɔrɔ Assimi ye vice président de mais Choguel ye jɔn ka premier ministre ye Assimi donc i bɛ nin de ye c'est pourquoi n bɛ k'a fɔ politicien jeunesse kura ye an k'a dɔn ko dans 20 ans 30 ans
min bɛ ka fɔ sugɛ ni Mutaka ninnu ma bi dɛ ani Maramaca ni Mɔrɔ Gasawa ninnu o de bɛna fɔ a ma. D'accord, kuma bɛ na i bolo Lamine, donc nin waati in na kɔni ale kɔni y'a kuma ka taa fɔ hali n'a y'a sɔrɔ i n'an pɛrɛ aw gɛnna ka bɔ Moribo la k'a ta ka point de presse kɛ Zeni la tuguni a fɔra ko aw farala ɲɔgɔn kan ka fɔ k'a bɛna taa appel kɛ min ye Front Uni contre la Constitution a jira k'a fɔ salle min fana tun kan ka d'a ma maison des jeunes a balila o la mais aw yɛrɛ fana tɛ hakili sɔrɔ ten sa aw ka taa aw fɛ mais est-ce que aw yɛrɛ fɛ nin ko in bɛ ka taa cogo min aw fɛ a bɛna laban ko ɲuman na wa? Musa c'est-à-dire Maliko a bɛ mɔgɔ jɔrɔ parce que Malikura n'a fɔra ko Malikura la i bɛ mɔgɔ empêcher ka taa ka activité kɛ salle kɔnɔ parce que état ta don ou bien parce que état sagoya b'a la changement bɛ yɔrɔ jumɛn na même au temps de Moussa Traoré c'est des pratiques qu'on voyait pas fɔra ko changement est-ce que changement kɔrɔ de ka mɔgɔ bɛɛ bali ka mɔgɔ bɛɛ jagoya ka don ne ka sagonada fɛ est-ce que o ye changement ya est-ce que o ye démocratie bon parce que on a l'impression que a bɛ fɔ min ma ko c'est-à-dire an bɔra fɛn min kɔnɔ ni a tun b'an bɛɛ tɔɔrɔ an bɛ ka jigin fɛn wɛrɛ kɔnɔ min ka jugu n'o fɛnɛ ye Maliko la tiɲɛ bɛ maliyɛn tɔɔrɔ mais an pɛrɛ da sera a ma mɔgɔ min ko CNT illégal et légitime o tilala ka taa ka PG kɛ CNT ɲɛkɔrɔ mais tiɲɛ bɛ min minnu ko ko fɛn ma ɲi kunun subitement ko k'a ka ɲi mun b'o o bɛ motiver ni mun ye soit casserole b'i kɔ i ka pantalon wo sɔgɔlen don i sirannen don fɛn dɔ ɲɛ donc i b'i da yɛlɛma ou bien i bɛ fɛn dɔ promesse tari ye i bɛ tugu kɔ Maliko résumé len filɛ nin ye bi o fɛnɛ ye ko kɔnɔna la an ma ɲi k'a fɔ oui parce que an bɛ se ka jate minɛ ko oui yɛrɛ fɛnɛ ye force fila ye et dɔw ko k'olu ye force du changement ye o ye oui ye dɔw fɛnɛ ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu fɛnɛ ye oui ye donc oui kelen ye échec kɛ oui kelen bɛna démonstration de force kɛ tuguni k'a jira k'a fɔ ko fɛn mais Mali bɛ to nin na kilanko mɔgɔ ko n'i t'o kɔnɔ dɔrɔn e ye fasodenjugu ye des choses comme ça an m'a miiri ko changement bɛ se ka na ni fɛn mun ye a bɛ kɔnɔ jira n na bi mais est-ce que constitution in bi aw yɛrɛ fɛ d'après constitution in bɔra puisque a traduit langue bɛɛ la est-ce que aw fɛ constitution bɛ se ka Mali yɛrɛ ka développement na ou bien ni constitution bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye n'a passera min tɛ puisque an ko constitution kɔrɔ tɛmɛna an y'a ye président caman essayé Alpha y'a essayé a ma se ATT y'a essayé a ma se min ye IBK ye a y'a kɛ an tɛ a banna yan kɛra n b'a f'i ye a bɛɛ la olu de an tɛ a banna o ye bɔlɔ minɛ yan ka o fana projet retiré la ni fana aw ko ni fana mais est-ce que ni projet ni aw yɛrɛ fɛ ni projet n'a ma ɲɛ aw yɛrɛ ka cadre mɔgɔ ta la finalisation fana na est-ce que impact bɛ se ka kɛ ni projet in na gɛlɛya b'a la cadre mɔgɔw ta la finalisation la c'est vrai mais Kudem ma taa finalisation Kudem voilà Amadou a ye jɔn ye a ma taa Kudem tɔgɔ la mɔgɔw b'o yɔrɔ la fɔlɔ mais a kɔni bɛ Kudem na a ma taa Kudem tɔgɔ la c'est comme u ye mɔgɔw ta CNT la cogo min na u ye mɔgɔw ta désordre la ka connotation dɔ d'u ma pour que a ka fɔ dɔrɔn ko karisa b'a kɔnɔ donc an ma taa finalisation na an ma taa a t'an concerné maintenant i y'a fɔ cogo min na je pense qu'an pɛrɛ y'a fɔ Mali problème tu penses que sariya ko de ye Mali problème ya non a ye minnu fɔ nin ye mais ka corruption kɛlɛ constitution bɛna mun de k'o la ka ji ni dumuni di maliyɛnw ma crise énergétique constitution bɛna mun de k'o la oui Mali quotidien constitution jɔda foyi t'a la parce que loi mun b'an kunna nin ye n'anw ye mɔgɔ sɔrɔ mun b'a appliquer ka ɲɛ an tun tɛ bin ni gɛlɛya kɔnɔ Mali problème loi ko tɛ dɛ mɔgɔ ko de don et jusqu'à présent on n'a pas quelqu'un mun bɛ se k'a jɔ k'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na an k'a kɛ ten n tɛ n ka intérêt lajɛ n tɛ n ka tila n ka intérêt lajɛ hali bi Mali m'o mɔgɔ sɔrɔ parce que M5 ka kɛlɛ kɛra kan min kan min bɛɛ fɔra n'o tun waliyara ça ma sɔn an tɛ yan mɔgɔ caman da bɛ Maliko la bi olu tun da man ka don Maliko la bi parce que reproche min bɛ kɛ les 30 ans la mɔgɔ minnu y'o 30 ans acteurs olu bɛ ka transition accompagner bi olu de ye transition ka conseiller ye bi hali dogo t'a la mun ye Mali jigi diɲɛ kɔnɔ
a fɔra ko minnu ye Mali dinosaures minnu ye Mali jigi diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ transition ka orienté bi mais an bɛ taa min an b'an ko min ka taa an ja min ou bien an bɛ ka mun de fɔ ou bien an bɛ mɔgɔ dɔw de kɔ k'olu kɛlɛ fo an ka na ni casquette dɔ ye ka se k'olu kɛlɛ sinon changement o banna a mɛnna parce que minnu ye patron turulen don n'olu kɛra i ka conseiller e bɛ changement jumɛn fɔ tugun e bɛna loi jumɛn ta ko loi bɛna ka na o waleya ninnu corriger loi foyi tɛ se k'o waleya corriger Mali ye intérêt ko de dɔrɔn minnu bɛ fanga la bi u b'u ka intérêt de défend mɔgɔ minnu b'u ka affaire kɛ pour que ka se k'u ka intérêt waleya u n'olu bɛ jigin a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais anw t'o mɔgɔ ye parce que anw dalen don an yɛrɛ la anw jɛlen don anw tɛ tugu mɔgɔ kɔ parce que intérêt ko anw t'o kɛ sariya ye min fɔ an bɛ tugu o de kɔ an hakilina ye min ye an b'a fɔ wa mɔgɔ tɛ se k'an bali k'an hakilina t'a fɔ an b'o de kɛnɛ kan i ka fɛn min na donc Diallo e fana bɔra k'a fɔ aw ko oui constitution an y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka a critiquer c'est-à-dire mɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ o jɛnɛ ta ye an y'a ye kɔsa in na hali CEMAS Limamou Dicko o ni regroupement dɔw farala ɲɔgɔn kan daba ninnu b'a la empereur ninnu b'a la Lamine ninnu b'a la olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Issa Kaoundi l'imperturbable olu bɛɛ b'a la k'a fɔ ko bon ko nin processus yɛrɛ de ka jɔ a lettre bila ka taa cour suprême na a bilala ka taa cour constitutionnelle la mais min ye an y'a ye fana silamɛw dɔw wɛrɛ n'i ma mɔgɔ fana wulilen bɛ o laïcité ko kelen fana na bon est-ce que aw yɛrɛ fɛ article minnu bɛ k'a fɔ ko constitution yɔrɔ minnu man ɲi aw de ko aw y'a kalan aw yɛrɛ fɛ ni constitution ka ɲi e bɛ se ka mun fɔ an ye a ko la est-ce que vous voulez donner raison sur ce point parce que an y'a ye point caman bɛ yen discours bɛ ka kɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni constitution n'a tɛmɛna ko an kun siran min ɲɛ président yɛrɛ ko kayamaga fanga de bɛ d'a ma puisque le Premier ministre n'est plus responsable du programme gouvernemental, mais c'est le président qui est responsable de son programme gouvernemental. Le président devait ministre le nommer, non le Premier ministre qui nomme les ministres sous proposition. Merci pour la question. Bon, projet ni ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ caman kumara projet in kan oui mɔgɔw b'a la non mɔgɔw b'a la caman bɛ ka kuma a kan mais généralement i b'a sɔrɔ caman m'a kalan yɛrɛ mais n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan de 18 cɛ hali bi an ka continuer ka projet in kalan an k'a kɔnɔna kuma faamu parce que sariya problème fɔlɔfɔlɔ min bɛ sariya la o ye jumɛn ka article dɔ ta dɔrɔn k'o lajɛ ka sariya document bɛɛ juger n'o ye n'o kɛ dɔrɔn o tɛ sariya esprit ye ni document bɔra sariya kan surtout la loi fondamentale ni ye sariya Mali sariya sun bɛɛ ba a kan ka k'o de ye donc n'i b'o kalan i b'a daminɛ article fɔlɔ fo article laban n'i y'a bɛɛ kalan i bɛ article esprit article par article non seulement i b'a fond dɔn i b'a forme dɔn i b'a esprit dɔn parce que sariya fɛnɛ a mako bɛ hakili de la projet in bɔra ni hakilina mun ye ne bɛ se k'a fɔ anw ARD nous sommes d'accord avec 80% parce que an y'a ye fɔ n'ale projet in yɛrɛ préambule la a kumara fɛn min kan fana o ye k'an ka danbe lasegin ka Mali danbe lasegin a ma ka Mali souveraineté lasegin a ma k'a yira fɛnɛ k'a fɔ Mali ni diɲɛ tɛ kɛlɛ la Mali m'a kɔsi mɔgɔ si ma a bɛ condition de kɔnɔ Mali bɛ se ka baara kɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ Mali ka souveraineté reconnu n'i bɛ maliyɛn to a danbe la n'o tɛmɛna ka bɔ yen n y'a fɛ a chapitre fɔlɔ ta a chapitre fɔlɔ bɛ kuma jumɛn kan o bɛ kuma maaya de kan maaya ye jumɛn an bɛɛ ye jamanaden de ye mais an ka droit ye jumɛn an ka devoir ye jumɛn an ka mun de kɛ jamana ye jamana kan ka mun de kɛ an ye donc chapitre fɔlɔ mun kumara o kan a ye adamadenya lafasa k'a yira k'a fɔ ko l'être humain est sacré et inviolable tout individu a droit à la liberté à la sécurité et à l'intégrité de sa personne o article filanan o b'a fɔ k'a fɔ jamanaden bɛɛ ni kɔlɔsili ka kan jamanaden bɛɛ kan ka to a danbe la jamanaden bɛɛ kan ka to a ka hakilina fɔ mais est-ce que a constitution kɔrɔ a bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔ bien sûr donc c'est pour dire que fɛn caman bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔ n'a bɛ kura kɔnɔ ni kuma tun ma kɛ o kan kunun mais bi o kɛra défaut ye bi par exemple n'a ye article 32 ta sisan n'o ye laïcité ye laïcité tun bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔ i n'a fɔ camarade kɔrɔ bɔra k'a fɔ cogo min na a tun bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔ mais munna kunun a ma mankan kɛ est-ce que a de y'a ka défaut dɔ de kɛ ou bien a ye problème dɔ de wuli wa mun de la bi a bɛ wuli k'a sɔrɔ article 32 b'a fɔ ko laïcité de diinɛ contre la laïcité dabɔra dɔrɔn an ka se ka jɛ bɛɛ k'i ta kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si ma don mɔgɔ si gasi la mais bi a kɛra défaut ye dɔw bolo munna a dun b'a la kunun mais a ma mɔgɔ ye k'a bɔ k'a fɔ k'a mun b'a la kunun ko k'a bɔ a la
Donc, Moubé, Anga Mali Ladje. Ame Koko ke Anga Mali Ladje. La laïcité, Amade Gake Mali problème poussé. Mais article de fond, je vais te repasser la parole, mais est-ce qu'on a des difficultés? Puisqu'il voit qu'à Foko, Aramadin Beni, Aka Hake Kaka, c'est-à-dire l'être humain a le droit de circuler librement, d'exercer, c'est-à-dire quand l'activité fait un peu n'a soit charia con, mais au bout de constitution colonne ma suspendé ni fana abala, mais bi kamro bali ka manifestation ke, kamro taka bordo kunla ko tunu, mais est-ce que ça aussi ça ne viole pas? Merci pour la question. Bon, niveau jamana kono, jamana be bara ken principe d'ordre. Au principe nous jumé, jamana be formalité d'ordre fo ego lu remplir. Bon, muye ka borodo mogo kuna, bon nya kuma me maye, mais ni akera, na fra akera mogo na. Mali jamana dura jamana de do, sera jamana de do. Na kera muna ititi dantige. Jamana tara kana mun tara me mune la. Isa kandi yara ngala, jiw yara ngala, ko ni mana gura ko polo boro. Danse le tande do. Ni tara muna ititi dantige. Ibi dantige o de la be do. Sera tribunal wo de kama. Ni ko kerila mun ye dankare i dambela. Ibi ti dantige. Mais ya me ko do tuna me mo sima fushi fo. Donc je ne sais pas pourquoi moi aussi m'oppose fort, mais quand nous connaissons dans le monde, c'est là qu'on est béré comme, ou c'est là qu'on a béré protégé. Ok, ah tiens, ni moi on t'a dit t'as gagné la calée, tu as mangé une assiette, tu as la chinois va voir. Donc aïe ni comment nous prenons déjà terminé que surtout il y a qu'à faire ni quoi, il consomme qu'à job, ça ce n'est pas opportun. En voilà qu'à comment faire, il y a voilà qu'à faire. Ko ni jateminɛ kɛ charia sun min bɛna voter kɔrɔlen min bɛ yen o ma suspend parce que vraiment depuis les tensions nana an bɛ bricolage juridique de kɔnɔ d'ailleurs seulement on est régi par 3 textes l'acte fondamental la charte et la constitution a bɛ fɔ ni constitution ni charte ye ɲɔgɔn sɔrɔ charte prime sur la constitution donc depuis nin ko in daminɛ an bɛ bricolage juridique de kɔnɔ hali bi mais e yɛrɛ fɛ nin acte ni aw yɛrɛ bɛ ka nin acte min consistant k'a fɔ ko a maɲi jamana ma munna ko a maɲi jamana ma sariya kisɛ jumɛn de bɛ nin sariya sunba in kɔnɔ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ jamana na. O yɔrɔ dɔrɔn na an bɛ barika da an tɛ kɛlɛ foyi k'an kun fɛ an ta ye maliko ye article 118 Sheriff ni Dara ninnu b'a fɔ cogo min na o ye kuma bɛɛ fɔ a kɔnɔna la min b'a yira ko ni dankari bɛ Mali la donc o kama maga man ka kɛ constitution na donc o sababu la déjà n'i ko hali bi ko dankari tɛ ka kɛ Mali la ko an bɛ sariya jamana kɔnɔ paran o ye fili dɔɔni ye parce que an bɛ coup d'état de kɔnɔ o yɛrɛ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ k'o man ka kɛ c'est un crime imprescriptible donc c'est pourquoi an bɛ ka ko papier bɛɛ sɔsɔra Mali ko la quoi maintenant malien kɔrɔ bɔra k'a fɔ quoi Lamini y'a fɔ mɔgɔ quoi an bɛ mɔgɔ ko la bi an ka Mali jɔ mɔgɔ ko kan o misali fɔlɔ jɔnni y'o d'anw ma o ye Surasiw yɛrɛ ye quoi an ka référence ta o la nin na quoi u ye coup d'état in kɛ sɛ ma faga u yɛrɛ bɛnna la mais marifa de b'u bɛɛ bolo mais pourquoi anw yɛrɛ jamanadenw fana tɛ bɛn a la bi ka tugu tiɲɛ kɔ anw bɛnbaliya de nana n'u ye fɔlɔ parce que wagati min na article 39 problème ka fara élection suɲɛni kan ka tila ka fara insécurité yɛrɛ sɔrɔsi minnu y'u kali k'u bɛ jamana lakana k'u ko denbayaw to anw kɔ u denbayaw t'u kɔ an bolo k'an k'olu ladon k'u kalan k'u furakɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛ gɛrɛvu la nin fɛn bɛɛ bɛ yen anw ma se ka fara ɲɔgɔn kan wagati anw jɔlen tora i bɛ ka kɔfɛ dɔw bɔra ka taa boulevard la dɔw fana tɛgɛ croisé sigilen bɛ k'u layɛ an b'o fɛn kelen de la bi o de ye oui ni non ni abstention justice de bɛ yen bi justice ko problème de bɛ yen bi maliyɛnw kan k'u sigi bi de ka shérif ni magistrat minnu bɛ sarata la bi k'olu de ni shérif ninnu labɔ k'u sigi u k'a ɲɛfɔ shérif ninnu de bɛ yaala la fan bɛɛ k'a fɔ ka diɲɛ degun bɛɛ ko hali bi maliyɛnw bɛ k'u ban k'olu lamɛn k'u bɛ tila ka t'o constitution kelen na kɔfɛ an bɛ tila k'a fɔ ko justice man ɲi justice se ka fɔ k'a man ɲi ne se ka jigin Mali justice la bilen diɲɛ kɔnɔ k'a da shérif ni Dara ninnu ma wa Mali politique n tɛ se ka jigin a la diɲɛ kɔnɔ bilen ko politique ye Mali tiɲɛ k'a sababu kɛ Polo ni Zu ninnu ni Abdoulaye Kulibali ninnu ye wa n tɛ se ka jigin journalistes fana la tuguni k'u ye tiɲɛni kɛ Tembeli ninnu yɛrɛ sababu la parce que u ka kuma d'an ma bi an ka se k'a yira mais n bɛ jigin jɔn na maliyɛn minnu bɛ kalan ye k'u ɲɛ to a la bien vrai k'a b'a dɔn a b'a la ko maa 90 bɛ Asimi fɛ o maa 90 olu dayirimɛ bɛ sɔrɔ cogo min na aw t'a dɔn boulevard in na u bɛ ka mɔgɔ minnu wele a dɔn ala kelen de b'a dɔn ninnu bɛ bɔ ka taa cogo min na minnu bɛna taa boulevard in fɛ aw y'a ye o Mali fonctionnaire a bɛ 1 million bɔ à peu près 1 million mais o tun k'an fɔ k'olu bɛɛ ka taa boulevard n'olu tun taara fɛn na a bɛ fɔ o ça veut dire que olu yɛrɛ b'a dɔn ko Maliko tɛ danbetigi dɔw bɛ yen o de olu permettre k'u ka mobili ta ka taa so
bien vrai que circulaire bora ko be ka taga o y'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ ye loi yɛrɛ campagne loi violée k'a fɔ ko bɛɛ ka bɔ ka oui fɔ Assimi kama ko Mali kama i ko minnu bɛ ka nɔ fɔ olu tɛ maliyɛn ye e jɔnni bɛ nin ko fɛnɛ ɲɛma tuguni ministre d'État nin bɛɛ bɔra kunun sura encore ministre wɛrɛ lundi dimanche su fɛ an ɲɛ bɛ ministre wɛrɛ la k'a défend mais e bɛ k'a défend ye ministre ye e ye ne ka ministre ye min bɛ transition fɛ min t'a fɛ e ye nin bɛɛ de ka ministre ye nin bɛɛ de ka impôt bɛ k'e balo mais e bɛ ka tila ka taa oui défend depuis hier ma dobo malien là c'est pour qu'on parvienne à accepter les Kidalo à Bamako ici à l'aise ame Kidalkaw fait bi Bamako hein mais olu minnu ko guti Mali fait mais ame kila ka jigin malien wɛrɛ la Mali kɔnɔ ko situni min ko k'a tɛ oui k'a tɛ non fait politicien an tɛ jigula minnu nana fara kan u jo de don u y'a yira bi surasiw ko u ta ye bɛɛ de ye o dun ye tiɲɛ de ye mais an bɛ tiɲɛ min kɔ bi la jeunesse surtout Assimi ye yɔrɔ min fɔ ɲɔgɔn ye nin de Assimi tɛ se ka Mali jɔ o Assimi nana sɔrɔ a tiɲɛnen don maa minnu bɛ k'a fɔ ko Assimi an b'i fɛ nin caman i bɛ ka gɛnna ninnu de ɲɛna ATT gɛnna ninnu de ɲɛna yan Arasbachi ninnu de tun bɛ sa Arasbachi nɔfɛ a filɛ kaso la bi ninnu ye ko bɛɛ da tapo kan yan o mɔgɔ kelenw bi o n'a bɛ jɛ la c'est pour que an ka kɛ Mali fɛ an ka Mali dɔn an ka dɔn ko mɔgɔ ko tɛ ni min bɛ fanga la don min na jamana impôt b'o de bolo imagine dɔrɔn an ka mɛ solution komi n b'a dɔn u bɛ tila ka na an bɛ solution di oui mɔgɔw ma pour que u ka k'a yir'u la u b'an ka armée fɛ o de la u bɛ ka soutenir u bɛ Mali fɛ o de la u bɛ ka soutien kɛ an b'o de f'u ɲɛna mun na parce que misali fitinin dɔrɔn ni cɛ si tɛ yen k'u ka dugu Bamakɔ fɛn fɛn bɛ yan surtout a Mayigalakaw ka ca an b'u ta o tɔgɔ ma k'a daminɛ Choguel yɛrɛ la u dɛsɛra ka t'u faso la o olu faso mɔgɔ minnu bɛ olu tɛ maliyɛn yan an tulo bɛ Gawokaw mankan na bi u bɛ k'a fɔ réseau sanfɛ k'u fɛnɛ b'u yɛrɛ ta ko Gawo ka kɔrɔ ni Mali ye vous voyez jusqu'où référendum bɛ ka na n'a problème ye ka tila k'a ye bi diinɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ mana taa oui ta k'i ye kafiri ye nin bɛɛ bɛ ka na ni farafarali an bɛ ka tila k'an ɲɛ tugu o kan donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛ u k'a kɛ Ala kama appel du 20 ka appel do hali bi Mali ko de don a ye nin référendum ye a ye nin bila ok d'accord ni référendum a y'a bila Lamine waati tɛmɛna ka se miniti 2 ou miniti 3 i ka kuma kɔnɔna na ni sisan nin ko in na e yɛrɛ fɛ solution jumɛn de bɛ yen pour que an ka se ka remédier nin ko in na pour que bɛn ka se ka kɛ nin ko in na parce que puisque Kourouga fana présentera communauté internationale ma référendum a yira k'a fɔ référendum de déclic yani an ka segin hors constitution la après le référendum élection tɔw bɛ sigi a kɔ est-ce que bi de fait que an engagera ka se nin niveau là déjà les militaires ont voté par anticipation dimanche wɛrɛ est-ce que fɛnɛ bɛ se ka kɛ nin ko in na tuguni bon c'est-à-dire an bolo fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la parce que on a toujours dit a ka Assimi ka nin ko in fɛn in bila parce que fɛn dɔ bɛ yen i b'a kɛ mais a kɔlɔlɔ i tɛna se k'a kunbɛn an y'o caman ye Mali kɔnɔ yan o de kosɔn ladilikan ka peuple lamɛn kan k'a kɛ parce que Mali kɔnɔ yan bi n'i bɛ fanga la bɛɛ b'i diyaɲɛ kuma de f'i ye mɔgɔ minnu bɛ i lasɔmi fɛnw na i kan k'olu lamɛn mais Mali la o de b'an jɛ hali bi n'i bɛ fanga la dɔrɔn mɔgɔ t'i tulo diyaɲɛ kuma f'i ye o bɛɛ ye jugu ye donc an ka bɔ o kɔnɔ solution min bɛ nin na solution kelen min bɛ na pour que Mali ka lafiya parce que pas an cɛw k'olu tɛ constitution ko in na n'i y'a jateminɛ sema mɔgɔw ko k'olu ta Gawo kuma ka ca Gawokaw laɲini caman bɛ yen minnu ma se ka sabati bon jamana yɛrɛ n'i y'a ta yɛrɛ fɛnɛ jamana yɔrɔ caman bɛ yen bi an bɛɛ sigilen don a kan k'a fɔ ko référendum tɛ se ka kɛ élection foyi tɛ se ka kɛ jamana yɔrɔ camanba de bɛ bi fɛn tɛ se ka kɛ o dun an kɔrɔ Bangasi commune dɔ mɔgɔw bɛ ka ne wele ko mais a mairie bɛ Bamakɔ a ko mais ko est-ce que ko élection bɛ k'olu fɛ yen ko parce que k'olu ka yɔrɔ la ko mɔgɔ a tɛ ko la ka taa yɛrɛ a tɛ ko autorité la k'i b'i sen jɔ olu ka yɔrɔ yɛrɛ la kuma bɛ ka taa fɛn kɛ mais est-ce que référendum kan ka kɛ mɔgɔ kɔ Mali kɔnɔ diyagoya parce que sariya b'o de fɔ référendum kan ka kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la parce que partiel t'ale la a bɛɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que jamanadenw ka sɔn a ma ou bien ka ban a ma a ka sɔrɔ ka taa en compte mais o yɛrɛ fɛnɛ o ma sabati donc i y'a fɔ cogo min na bricolage juridique an b'o de kɔnɔna la peut-être que bricolage juridique bɛna tɛmɛ nin kan n balimakɛ da sera kuma dɔ ma a ko laïcité ko fɔlɔ ko laïcité bɛ yen a mɛnna a fɔra ko n'i y'a fɔra ko ka constitution ko in bila parce que ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga la wuli mɔgɔ minnu bɛ laïcité contre la u ka droit de don malidenw de don a tɛ komi ne b'a fɔ ko n b'a la dɛ mais u ka droit de don n'i ye boîte à pan dɔ dayɛlɛ bɛɛ bɛ na n'i ta ye u ka kɛ de don bon n'i y'a ye u bɛ kɛlɛ kɛ parce que minnu ye constitution projet dilan donc olu de y'a jugé fɔlɔ à la place du peuple dɔ ko k'a to a la dɔ ko k'a bɔ a la e min bɛ projet dilan e b'i bila position jumɛn na
et qu'on connaît quoi toi là. Donc ça veut dire que et a tranché qu'on faut à la place du peuple parce que le peuple m'a fait quoi toi et d'ailleurs là. Pourquoi moi dollar qu'a fait quoi avoir le peuple qui a tranché qu'a somme ou bien qu'a bama. Donc on est galéré, on tire somme mais pour nous une question soulevée vitale pour le pays. À quand une question avec d'un référendum sujet une question clé de quand il soumet peuple là. Est-ce que vous êtes d'accord que la laïcité boit ou bien qu'à toi? Le peuple a tranché. Moi aussi tu voulais qu'il comment on fait. Mais les autorités avant projet de la nous lui a tranché. C'est ce qui fait que moi on va contre là ou braquer nous contre l'État. Et ça se comprend. Okay. Ça se comprend. Okay. Mais au fait que nous va parce qu'il y a une constitution là, kada article clé de l'homme c'est qui est constitution là. Au te comme il m'a calé. Il y a cala. Mais il fait le accord et il que il y a cala que il sera 80%. Donc 20% au fait que dit. Au colonel il met Malika et mon faux. Au article clé colonel de ma bise Malikoba. Article clé colonel de ma bise Malikoba. Donc nous mo mieux tiago e ga foko ko ntakula ko on time en tala ama fa signer. Il est encore temps à projet retiré pour que Malika soit la fiachini. Ok, Dalo, est-ce que il y avait une coïna, est-ce que Pipi n'a pas solution pour que Katseka n'est réglé, puisque déjà militaire qu'on votera par anticipation déjà. Bon, il y a une question Javi. Mais fait qu'à moi, et maintenant juriste mon nom l'article 118. Et la Constitution de 1998, 92 plutôt. Ni dankari kelen do jamana yoro do la ko magatse ka ke constitution na atsika réviser. C'est vrai? Article ya fo. Mais yoro mun be ne fene ma fo odu nyana. Droit là ambe yoro mun na nous sommes loin de la jurisprudence. Ambe mun na ambe afama ko droit pénal. Ambe o de konon de état. Parce que ne jamana ka sharia sumba kuma me kuma de la mun ne be fa nyana droit la afoko ni le crime ni la peine sin la loi. Il n'y a pas un texte de loi, il n'y a pas de crime sans il n'y a pas de crime, il n'y a pas de sans un texte de loi. C'est-à-dire il n'y a pas de crime sans un texte de loi. Maintenant, loi article 18 ko article est révisé. Mais article il peut constitution corolinta article ta ko ma foko article ko kurat sika gla. Afara kana révisé OK à Touraï mais quoi réclame d'où le nom du projet de nouvelle constitution ko constitution croix de benata sisan constitution croix mena jamana do ka aspiration ta en compte waya ta déjà parce que ni a jate na charia est fait avec évoluer souhaiter ira be évoluer et réalité be fallait constitution mon en fly na fara bi ale bi ko constitution be bara la Mali kono ça veut dire que antika évoluer charia do évoluera au coffre dien évoluera au coffre la constitution française la constitution américaine non je m'explique France américaine je m'explique ni mo a condition akakoro parce que ale ga allusion ke munna amandement be to ka ko lula amandement be to ka ko lula mais en condition et amandement ya la pas créer là oh jeune voilà oui voilà donc mon be si ça faut qu'on erreur de corriger France condition ka koro États-Unis condition ka koro mais wati ba amandement be to ka kala ka ni souhaiter réalité be avec fo de ko société té ni charia té dogro adama de wudu mo wa comportement mo ka besoin be si fin de ma ni charia be y conformer ka be ni oye pour que se ka wulu encadrer charia era kum be flende condition croix ako ko pour des comptes créés qui n'avaient jamais existé dans notre constitution a créé ku edumen mo ne kera ministre ou ben ni kera jamana nyama ga se ka ti dantige jamana denwe ka do ni ne bi bolo i don wati fangala mais bon wati fangala ni fana de bigolo donc mune kera jamana sur wa jamana machin moi je pense que c'est très important c'était prévu déjà mais c'est très important c'est un aspect très important au coffe et conscience croix incono et afra ko en assemblée ko alebna ke parlement konnana Sénat bala, Assemblée nationale bala. Bon, oui, Sénat est créé pour que nous ka anga légitimité traditionnelle. Wati na jamana nyanga munedu. Ni mo beka boli. Ulu de masonga boli, ulu de turai. Hali bika fo jamana do nyana ko abebe. Anga janga mbolo du nyogoma. Donc kaira ka fo ulu fene dakanga do jamana ko la. Généralement Sénat est créé pour que anga légitimité traditionnelle. Mo munu be ka fo ko ube jamana culture do. Oui, jamana dambe koro don ulu bɛ sen ka se ka do jamana marali la nin dabɔra de pour que
c'est-à-dire da yɛrɛ de ka yɛlɛn quoi. Ok. Da ka yɛlɛn. I ka tigɛ ka waati sera. baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, i ka waati sera. Mɔgɔ si ma mɔgɔ si ma. Ok, i ka waati sera. A ko n bɛna s'il vous plaît. A ko dinɛmɔgɔw bɛ laïcité contre la dinɛmɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ. Dinɛmɔgɔ baden bɛ yen minnu fana bɛ laïcité fɛ. D'accord, voilà. Ma bɛ parent dili yɛrɛ de yan. Après 5 tu as 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Parce que si ça a ka kuma fɔ n'i ye jateminɛ kɛ e yɛrɛ fɛ solution jumɛn de bɛ yen pour que ka se ka nin ko in ka se k'a dilan puisque déjà an bɛ se ka fɔ lettre déjà parti parce que sɔrɔdasiw kɔni voté la déjà an bɛ dimanche an kɔrɔ. Non Musa Tɛmɛrɛ o y'i ta ye dɛ an ka sɔrɔdasiw y'an ta de ye ni sɔrɔdasi fɛn fɛn n'a fɔra ko vote ye mun ye u bilalen bɛ min na o ka jugu ni vote ye o annulé ye mun ye sɔrɔdasi dɔw bɛ minɛlen bɛ hali an bɛ foli yɛrɛ kɛ caporal Jakite olu bɛɛ bɛ bolo la ni wagati ka fara minnu yɛrɛ présidence mɔgɔ min sara f'a y'a ka déclaration olu bɛɛ bɛ yen ko caman bɛ yen bi sɔrɔdasiw bɛ sa ka déclaration kɛ dɛ a minɛna déclaration ale ma sara n ko sa mɔgɔw sara min na présidence mɔgɔw sara min na donc c'est juste pour dire que n b'a fɔ parent ye surtout a yɔrɔ min fɔ sisan n'o ye Sénat ko in ye parent aw nana CNT mɔgɔw tɔmɔ carré kɔnɔ k'u don CNT la o sababu la dɔw k'a bɛ kɔgɔji san dɔw ko tile bɛ feere dɔw bɛ ka taa yala wonindaw la fɛn a ye sabali a kana na Sénat la tuguni ka dɔ fana lawuli ka bɔ carré kɔnɔ ka t'o labila Sénat la a ka k'o kɔnɔ ko sɛ k'ale lawulila ka sɛ ko fɛn d'a ma sɛ woro d'a ma ko bɛɛ ye fɛn sɔrɔ misi kelen sɔrɔ a ye nin to yen parce que les Maliens en danger dɔwɛrɛ tɛ dɛ an b'an ɲɛ tugu nkalon de kan ka fɛn dɔ ta n'i ko sisan ko constitution ko anw ka don a kɔnɔ mais ne tɛ lɛ fɛ o ne tɛ se ka burusu a nɔ ji la ni minnu bɛ fɛ ko solution ye min ye u k'a kɛ Ala kama u ka kɔrɔlen ta u ka na nin kura u ka n'u sigi Maliens ɲɛkɔrɔ u k'a fɔ ko bon nin de donn'a kɔnɔ a tun t'a kɔnɔ wa kɛcogo tun t'a la surtout parent ye juriste parce que n'i ye nin fɔ ne sa a bɛ komi n'i ko ne ma sisan ne ka ekɔliden k'a bouchelen don ko ka gɛn ka bɔ ekɔli la mais c'est pas normal moi je dois tout faire au moins k'ale de kalan ne ka baara y'o de ye maintenant n'a ye juge ɲumanw la na Mali kunna constitution bɛ la n'o de fɔ constitution in tile kelen ma labato ale ye fɛn fɛn fɔ ko danbe ko an ka mais Malien yɛrɛ mago bɛ constitution na surtout an bɛ yɔrɔnin dɔ f'u ɲɛna mɔgɔ caman bɛ yen ale m'a kuma fɔ u da to a la bi ko constitution in ye Faransi ka copie coller ye mais n ko yan fierté de y'anw bolo anw bɛ ka kuma fɛn fɛn la micro ni fɛn fɛn la n ko nin bɛɛ bɔra anw de fɛ yan Afrique yan ni min mɛ yiri jiji tɛ bɔ yan i b'a sɔrɔ a dumuniw bɛ bɔ naturel bɛ bɔ yan ka taa bayɛlɛma de ka tila ka na di anw ma o tuma anw bɛ bango utiliser yan ou bien mais n'an tɛ bango utiliser n ko kurukan fo k'a fɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ taara o de la américains ta ka ca ni di fɛn ye depuis 1789 olu constitution bɛ en vigueur jusqu'à présent donc c'est pour dire que papier ko tɛ Mali la k'a fɔ parent ye sisan olu ma caman faamu parce que ale ko k'ale t'a kalama k'ale Baba Marugo ninnu minɛnen don olu minɛna siɲɛ 2 hali sisan MPP mɔgɔw MPPM mɔgɔw an ka foli b'u ye Arababa ta i kɔni b'o kalama mɔgɔ joli n ye sɔrɔdasiw ni fɛn bɛɛ Malien ka problème ka bon bi ko k'a fɔ k'i bɛna papier ko k'a la quoi donc an bɛ delili de kɛ bi ni minnu kɔni hali bi k'u bɛ fɛ ka dɔ dun problème t'a la ne bɛ fɛn damadɔ f'u ye déplacé minnu bɛ yen u ka taa kelen-kelen laloger u fɛ yen CNT mɔgɔw k'a kɛ Ala kama nin wagati kunkurunin kɔnɔ u k'u ka salaire ninnu ka jako u ye caman sɔrɔ ten Mali bɛ degun na an bɛ ka don samiyɛ de la engrais ko hali bi an t'a kalama n'a ɲɛnabɔra n'a ma ɲɛnabɔ dugukolo ko yɛrɛ problème min bɛ mɔgɔw da la bi mɔgɔw tɛ ka dahirimɛ sɔrɔ u tɛ ka baara kɛ pour que u ka se k'u ka so saraw sara il y a tous ces problèmes aw bɛ tila k'olu ta k'a ka taa n'olu ye carré kɔnɔ k'olu ka taa kule ko aw ka to aw nɔ la 3 minutes dafara an ka hinɛ Mali la quoi o kisa bɛ k'an signaler ko waati sera baro jara waati min a waati sera sabula heure kelen kɔni a bolokari surtout 2-3 de bɛ n bolo yan bi donc ni waati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn fɛn kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na an b'o fo k'an ka invité fo n'Ala sɔnna ni débat in an bɛ na Joliba Koki sigi pour que bɛɛ ka se ka na an ka se ka kuma sariyasun yɛrɛ kan profondeur pendant 2 heures de temps peut-être an bɛna laɲini kɛ pour que faamuyali ka se ka sɔrɔ yanni campagne ka datugu n'Ala sɔnna a tɛ mɛn donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sabula waati ye waati ye ni waati kɔni sera waati min sumana ka d'an ma an yɛrɛ ka kɔrɔbɔrɔ kɛ acteur Alidu Mayiga fɛ o waati sera nin waati b'a sɔrɔ sumaya jiginnen don olu kɔrɔbɔrɔw i bɛna sɔrɔ a b'a ka thé daga kunna madame kɛn bɛ ka sogo bila kɛrɛfɛ a bɛ sogo dun a bɛ thé min donc an b'o fo donc ka yira fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'an na Mopti an bɛ Awa Sise fo min ye Sumala Kulubali n'a ka denba ye an b'a fo Yaramukoro an b'o fo Bayangara Madu Jembe orchestre Kanaga an b'o fo dɛ yen nɔ min ye Seydou Kelefili le maire de la commune de Diamniaty an b'o fo Kandayi Soyiba président de l'ASACO fo ka taa an ka directeur kɔrɔ min ye Alaye Jabkile an bɛ ninnu bɛɛ fo Marietou Koundé
a n'a cɛ Sise Sidibe an b'a o fana fo nin waati in na min ye golfe kɔnɔna na k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya jira n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ maa min bolo yɛrɛ tun bɛ nɛgɛjuru la ka kumaw ni jaw sigi ɲɔgɔn kan o ye Augustin Sewo ye Sangare fo ka taa Mɔrɔlayi Ture min ye fiɲɛsuru sira fɛ Abubakar Tarawele Katigaw ka den man di n y'a f'i ye dɛ le train a sifflé aw kan ka to ka duga ta tuguni dɛ sinon a tɛ ɲɛ donc an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ aw k'an bɛn mardi wɛrɛ